y'a faamu n'i ye ka dalilu bila réseaux sociaux kan Mali la tiɲɛ yɛrɛ la wallahi billahi kuma dɔw ne b'a fɔ tunkaranke ninnu walima minnu b'an ka Mali la yan walima Facebook filɛbaa ninnu an k'a kɛ ten minnu bɛ internet kan tuma dɔ la a dɔw b'u jo fɛ quoi parce que ne yɛrɛ bɛ réseau kan ne bɛ n sigi ka dalilutigiw lamɛn u bɛ ka ɲɔgɔn nɛni u bɛ ka ɲɔgɔn buruja u bɛ ka dalilu dɔw bila a bɛɛ ni Alahu cɛ wallahi tiɲɛ tɛ n kale na Ala la i y'a faamu ayiwa 6% fɛn ta fiche in ta ka don a la joona wa bɛ fiche in ta ka don a la mɔgɔw t'a la voilà o sɛgɛlen b'ale fɛ n'o sɛgɛlen kɛra ale la sisan dɔrɔn i y'a faamu bin ninnu de bila an bɛ dalilu ninnu bila mɔgɔw ka magoɲɛw de kama parce que i b'a dɔn hali n'i y'a ye ko tuma dɔw ne bɛ to ka kilisiw bila caman t'a faamu kilisi ka nɔgɔn kɔfɛmɔgɔ ninnu ma ka tɛmɛ anw ka daba sɛbɛnni ninnu nin kɛ sɛbɛnden ye nin kɛ daba la nin kɛ nin na kilisi ka nɔgɔ o ye i y'a faamu nin nɛgɛ san an k'an ka baara kɛ i y'a faamu kilisi ka nɔgɔ ye o de kama tuma dɔw la ne bɛ to ka kilisi ninnu bila ne ye kilisi bila n ko ni mɔgɔ dɔ ni o tɛ musoko ye o tɛ cɛko ye a bɛ se ka kɛ muso dɔ b'a mɛn a cɛ la nka a bɛ se ka kɛ cɛ dɔ fana b'a mɛn a muso la n'o n'a ɲɔgɔnna b'i la kilisi dɔ bɛ yen ne y'a f'i ye n'i y'a kɛ hali n'a kɛlen don ka dilan tigɛ la muso i cɛ n'a kɛlen don ka dilan tigɛ la a bɛ tila k'a d'i ma ni muso kɛlen don ka dilan tigɛ la a bɛ tila k'a d'i ma n ko a kilisi filɛ nin n'i b'a fɔ tu bisimilahi dugukolo ka kɔrɔ tinba ye masa min ye dugukolo karaba tinba ye o masina karaba ne ko Ala ne ko a kira i k'a kɛ n'i ye muso ye i k'a kɛ siɲɛ 28 tulu la mais n'i ye cɛ ye i k'a kɛ siɲɛ 21 tulu la ou bien n'i bɛna taa fɛn dɔ ɲini faama dɔ fɛ a bɛ se k'a nɔgɔya cogo min na n k'o tu kilisi kelen dɔ b'a fɔ tu bisimilahi dugukolo ka kɔrɔ tinba ye masa min ye dugukolo karaba tinba ye voilà o masina karaba ne bon walima i k'a fɔ masa min ye dugukolo kolo tinba ye parce que dɔ ye ne ɲininka ko a tula ye ko yɔrɔ dɔ la k'i ko k'a kolo ko yɔrɔ dɔ la k'i ko k'a karaba n ko ale tɛ bamanankan mɛn o ale ye bamanankan kelen mɛnna de voilà bamanankan qualité ka ca k'a kolo k'a karaba a bɛɛ de ye kelen misi kolo n'a misi karaba la a bɛɛ de kelen i y'a faamu voilà a bɛɛ kun ye k'a k'i sago de ye karabali ni koloni bɛɛ kɔrɔ ye ko k'a k'i sago ye i y'a faamu an b'a ladeli Ala k'an bɛɛ sɔrɔ tu bisimilahi dugukolo ka kɔrɔ tinba ye masa min ye dugukolo karaba tinba ye o masa ka masina karaba ne k'a su karaba ye k'a tile karaba ye ne ko Ala ne ko a kira a kala siɲɛ 7 siɲɛ 28 n'i ye muso ye tulu la walima n'i ye cɛ ye siɲɛ 21 i k'a tulu mu bon i bɛ sɔrɔ i bɛ yɔrɔ dɔw la sisan ne nana fɛn dɔw fɔ sisan ne ye walakad hamata bihi wa hamma biha fɔ e ma saga di ne ma e bɛ taa 1000 di ne ma dɛ 200 di ne ma ne ka taa wayiw fɛ dɛ ko taa saga kɛrɛ san ne b'o san ne t'a san parce que ni ne yɛrɛ ka baara don ne bɛ saga san k'a faga k'a k'a ye walima ka ba san k'a san k'a faga ye e min y'a dɔn k'i bɛ se ka taa san i k'a kɛ hali o don dɔ nana ne ma yan nɔ ko a sɛbɛn k'a di yan n y'a sɛbɛn walahi n y'a sɛbɛn papier la k'a d'a ma n'i bɛ taa san i yɛrɛ ka taa san mais ne ka baara laada ye min ye i tɛ se k'o yɛlɛma i y'a faamu ne ma wele bilahi taala mi wele n y'a d'i ma de n'i bɛ mɔgɔ ko furu la n ko nka ni mɔgɔ min y'a kɛ tulonkɛ la Ala k'a bɔ ne jigin ka ye Ala kan'a kɛ i y'a faamu bon olu n'a ɲɔgɔnna baaraw ka gɛlɛn mais kilisi ninnu a ye don ne ka page kɔnɔ ne ye kilisi dɔw fɔ minnu bɛ furu ko nɔgɔya mɔgɔ ma i ye cɛw ye musow ye c'est la même chose i y'a faamu komi anw ye cɛw ye waati an b'a fɔ ko musoko baara anw ye cɛw ye mais a kɔrɔ tɛ ko musow t'a kɛ koyi ayi karamɔgɔkɛ ne ba nin kɛ a ti k'a fɔ k'a don da a bɔ ta wa karamɔgɔkɛ n'i ko a ma dunyalaka don hali n'i ko a ma a sigilen bɛ sɔn i tɛ n ji ka taa i ka ciw la kɛ an ka n'i ye nin kɛ a b'olu minɛ koyi dunyalaka ninnu n'i y'a fara olu kun dɔrɔn a b'olu minɛ fo b'a fɔ ko n ji nka b'a sigilen taa muso ma ko muso k'ale ci fanɛ ka i fɔ ɲɔgɔnna ninnu Ala ka hɛrɛ k'an ye Mamadu jɛnatigɛ bɛ taa jɛnatigɛ bɛ taa Ala ka hɛrɛ k'an ye inshallah a bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna heure sera ka ban salamu alaikum iya nga kontro ku bɛ n bolo n b'o di n dɔgɔkɛ ma koyi e t'a dɔn ko gilet de bali bɛ yen n t'o dɔn salamu alaikum allo mɔgɔ dɔw bɛ demande kɛ ka tila ka ɲinɛ a kɔ de
atule i wele ni demani kay mata asura demani fena taledo etika kuma assalamu alaikum wa alaikum assalam tula awante mbi ala tanu ni watina alhamdulillah amin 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 haidara tantoga yalle fulame dasu sira shirfi flala karamo o yere tushe ko du shegna amada hamola ni bani kurosiani bani ashmiga alhamdulillah inshallah me kasida miniti kelenda ka ya shegna amada hamola jansa ko kanu bawa hajeto wato lameli la inshallah bashi tala na laka je badatu bi ismi la ilazi بدأ كل شيء أيها نبي بدأ بسم الله الذي بدأ كل شيء أيها نبي به نستعين ونعبد أيها النبي فيا ربي نرفع ديكوي خذهم لغشيدا أيها النبي ونمده شيخ تجادون بشري واكتبوها يا النبي فكفى الله بالأخي كسافي كماهي أيها النبي أجينا عنده فلننت في أجيب سواه أيها النبي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Muhammad Rasulullah alayhi salamullah jarani in baraji ala kani sara herela ala kani sara herela ala ka here kan ba jarani baraji ala ka here kan be lainu sabati ya rabbi ala kan nafani shaykhana Ahmad baraka alhamdulillah Muhammad aye chemin to fasisa no shaykhana Ahmad maulai sirfiyate parce que mo ñine ne do yoro do di ko na foro ki jamu haydara on feya kamo ke e karadi soro haydara be haydara nga haydara bete sirfi haydara be haydara me haydara bete sirfi de sirfi ma bay e bi se ga sirfi soro ibse ka shirfiya soro ka soro ite haydare shirfiya mogo min sira jogula ka sa da ka dame kolosi katlaka alaka dine ke ebi wele ko alaka maba sharif bi mana maba me kuma ode kika cha alakira bono la kira na fo alakira bono ru mangu to kai sharifu a ko sharifu do afo ma cha ma ko sharifu ta sharifu yeko shagana hamada hamaula jamana ina karamoke nunu ya ala wiri fo ala sona nunu kunde jinati wede tamba kunde numbulu boraja kunde numbulu ay nunu ya ala wele la ilaha illa allah kalma da fo ala yere de sona wa billahi suma wallahi ngali na qur'ana bunyana ne mogo be nune la degeli la ne mogo te adama dunga pam minu blessé na sisa ko dine ibado ko nunga tlela ikume arabu ka kala ikunde arabu ka kala ko gado fonction de ikunde arabu ka kala kibina bara soro de ibaro ka kala de ko ala kira kadinye ani qur'ane sebe mbala folo billahi folo madrasa na ablu ngona kala kume arabu ka kala ni ko qur'ane sebe mbe arabu kana ani ala kira kadinye mais c'est ça ibanga mogo minu ko karamo ko wazulu kelaw diplôme mu bulu he gouvernement ma njati de gouvernement ma anda de ha ayni kala ngere ni madrasa ke bi munde soro he madrasa ke mbara de ke he ke madrasa karam go de madrasa karam go reka milladu gouvernement nanda de anam la ambassade la de anan dunda de anam bota karamo ke ogunde shegena nunga kli
tumana ma munu yeni qasidan nun sebe nun winin sebe ni shagana mala nun ni ala nyasranya di ya fam amala de la ala ka barka do anila shagana mala ira horma koso yemi fokatu gala no Sharif Usman Madani Haydarai kan mo ke be Haydarai ngani ko Sharif Usman Madani Haydara ani ma wara jeto e malla awo eta Haydara fe na ka chankui mali be Haydara be fa be fe meni ko Haydara ko mati nyini ga ko Haydara jumai ho okumana alhamdulillah ambala de ala kambe soma okumana ale fene ama ke dron ko ajamu e Haydara ay bara do de ke kan nodo de bla o de kama dona enta bangena ka dumi ngono Haydara du de yoro ye kambe fama go he ko Tarawele du tando du ngo chenrela o mana Haydara dengeli bi ke Tarawele tamani Haydara du kono nga to we Haydara go Haydara ko te ko nagara Haydara ndogi bay e ku go boko ta ko dron o gana fo ba madani dete wala dira la kambe soma nega nu muzo ni de Hamadi Kanté ko bashti la alhamdulillah ala kambe soma o tumana sisa amina do yoro mina sisa ne bina dugo ke am bita enjoy ne mi dugo nge nyanyi na awfe aba foko amina nti feka mo ta shuna bli mina dugo nge fen labai wallahi billahi hamimi bi aula jew hamimi bi aula musu hamimi bi aula nene nin dugo nke na bora ankara mo akram gola ma wala tibli Sharif Usman Madani Haydara kuma tibli ndina mata shuina bli me billahi mbanyi nafe kasagi mbanyi nafe nemi kanin dugo inga afo ko amina nin dugo papier flade do nye kele kalanto flade nete ga shikala arab kana ya fam fidu mo ko perdi lalawa aya mitla sesam inshallah ala kambe soma o mana mbi ala deli ndina fo arabu kana mina fo be bamananga ala kame asebene do nyekoro arabu kande la choy ma wore ma sabede ne rede asabe akilingili be mbabe koro do ngamina koro de fi emi ngado ku angame mima alabna zomina bismillah mbadam ne ala to barka may rahman jihnati rahim la rahinati do allah nya deli fe ka soli ke nabi ma kan nabi ma mi nabi ma korota li Allah nabi mam be ni Allah subhanahu wa ta'ala korota ka kanu ala lahra jodo usurna li nyam ko be man nabi mam bulu ala ni delnu ala ni min zigi le flene ni ka joy ni ka jonge di ala mbiki deli ni ani mugo ye mugo minu sigile nyebe ni nasisa ala here bele jele be edibulu la yini bede be edibulu ala aw ma la yini nga alla tige ba odi edi Allah ya Allah ya Allah ya Allah ala ede be fendo awna awte mindo ala ede be fendo awna awte mindo ala mba delife emi ala kira korota emi ala kira daraja korota ala kan daraja korota ala nya delife itoko erebi toko mindo ni bi yere wili nay ani aw mi mindo nambi wili nay ani ka jonmo mi mindo nubi wili nay ani ka malika minu nga surina ubi mindo ani jina ubi mindo ani adama do mi mindo baji kono jega obi mindo gele kan fe o mi mindo ni ma fe min ni na kele ulubi ala toko mindo mi bi ka kitabu kono ani mi jigina ka kitabu la no sufi ibrahima mi jigina tawreta la mi jigina injila la mi jigina zabura la mi jigina qur'ana ala nya deli fe ka ke o toko no ngama ala hama maneni jamaina hammenen jamaina gami min bana hamiye mi misika lakale mai gami ye ire bi daka wulni mi na bi pasa na sinde ka foma ya ala mba deli fe ka kenin toko nun kama ala kadla ala ka ken to nun kama ala kadla ala ka ken to nun kama ala kadla ala ka ken to nun kama ala kadla ala bi deli kishi annema o be ala kala sallallahu alaihi wasallam ala edi ala wallahi edi ba don mi ma ona nga onte fuido nga mi ma ona ala edi wudo ala mi ma ni kusmali nin to nui nin to ko kili ni kan nemai ani ka kishi ani ka barka ani ka deme ala edi alai ala edi ko ala kirama ki ala kira lafiya ala min sharaha laka sadraka ala yi deli ni ukurana hayanyi ala kira lafiya ka doni gele min buaka ka korota de ala yi deli nuyi ala ka ke ukutoko ingama kaka ala min sharaha bunya kama ala yi deli ni qur'ana ayanyi yi deli ni ala kira muhammadu miye kasimu fai ala ne be ala tanu ala
ne be ala tanu e min sona ne ka kisi kɛ mɔgɔ ka mɔgɔ min ye Kasimu fa ye kisi ni nɛma ba ye mɔgɔ min ye makanga ye Madinɛ ka don ala n b'i deli ala i kana n kɛ mɔgɔw la fiyewu mɔgɔ min ye kuranɛ kɛ yɛlɛbo fɛn ala i kana n kɛ olu la kuranɛ ye mɔgɔ minnu kɔrɔta n'u yɛrɛ ye kuranɛ dɛmɛ ala n y'i deli i kan kɛ o mɔgɔw la ala i kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu huzunnen don kuma bɛɛ kuranɛ kɔrɔ walima kuranɛ kalannaw kɔrɔ walima ala jɔnw kɔrɔ ala i kana o kana ala n y'a deli fɛ i kana doni foyi dangu an tɛ se min kɔrɔ ala n y'a deli fɛ i kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu b'i ka hinɛ i ye hinɛ min k'u ye u b'o fitiri waleya i ye ɲɛ d'u ma u bɛ ka ɲɛ kɛ ka haramu filɛ i ye bolo d'u ma u bɛ k'o kɛ ka haramu kɛ i ye nɛ d'u ma u bɛ k'o kɛ ka haramu kɛ ala i kana kɛ o mɔgɔw la ala n y'i deli mɔgɔ minnu bɛ yen ni e ala ye garisɛgɛ d'u ma garisɛgɛ min bɛ wele ko nafolo jɛma a finma ala a halalama ala i k'a d'a ma sufɛ an bɛ baara min kɛ i ka barika don a la tile fɛ an bɛ baara min kɛ i ka barika don a la wula fɛ an bɛ min kɛ i ka barika don a la sɔgɔma an bɛ min kɛ i ka barika don a la ala n y'a deli fɛ i kana kɛ mɔgɔ ye fiyewu mɔgɔ minnu i ye hɛrɛ k'u ye u y'a dogo i ye hɛrɛ k'u ye u y'a dogo u ka tɔɔrɔ u b'olu de bange n'u ye tɔɔrɔ sɔrɔ u b'a fɔ ala y'an tɔɔrɔ ta nka n'u ye hɛrɛ sɔrɔ u tɛ sɔn k'o fɔ ala i kana kɛ o mɔgɔw la dɛ ala i kana kɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u kɛra sonyɛnikɛlaw ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u kɛra filaningafo ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u kɛra jinɛyakɛlaw ye mɔgɔ minnu kɛra n'u kɛra k'u denw faga mɔgɔ minnu bɛ yen n'u kɛra ka namara k'u sen kɔrɔ u bolo kɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye alakira Mahamadu sɔsɔ ni wale jugu ye alakira kɛlɛ k'a fɔ k'u ka wale ɲuman kɛ u ye alakira janfa ka taa wale juguw kɛ ala n b'a deli fɛ i kana kɛ o mɔgɔw la ala e de ala ye e de masaba ye ala e de fɔnisiri ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah ala n y'a deli fɛ an karamɔgɔ Sherifu Usman Madani Haidara n'a ka denbaya ani kanuɲɔgɔnw ya rabi ani dɛmɛbagaw ani kalanden ɲuman kelen o kelen ala kunajɛ ye ala ta ye bonya ye ta ye daraja ye ta ye hikima ye ta ye kodɔn ye ta ye jɔyɔrɔ ye ta ye ala i k'a dan n'u ma ala i k'a dan n'u ma ala i ka labanko ɲuman d'a ma ala i k'an jɛ ɲɛ ala i k'an lahara ɲɛ ala i k'an kunaja ala i kana ja k'a koya ala mi dugawu kɛ ya allah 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 يا الله يا الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ناصر ناصر الحق بالحق والهادي لا صراط المستقيم اللهم اشرح لك صدره ودان لك صدرك الذي أن قد ظهر ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر مع اليسر فإذا فرجت فسوف لا ريب فرجه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين لكن كانوا كسرهم صلى الله عليه وسلم إن شاء الله براجي بشوينا تعمبو جويا نعلك جويا يا ربي